Ayiwa ni i y'a jateminɛ transition nalen fɛn fanga falentɔ u ye baara minnu boloda yuruguyurugu kɛlɛli kun ye a fanba dɔ ye tiɲɛ don tile 2 a kɛra a baara girinna ka tila ka ɲɔngiri nka justement min y'a ɲɔngiri o de ye k'a fɔ fɛn mɔgɔ fɔlɔ minnu ta kɛra yarɔ ni sɛgɛsɛgɛli ma se a dan na ni sera ni mɔgɔ ye tribunal la ko tɛ taa ɲɛ ani jamanadenw bɛna fɔ ko kosɛbɛ tɛ ne hakili la o de ye ni sen ta sumaya ani u k'u labɛn ka kɛ ni sɛbɛsɛbɛ ye ni ye an ye minnu mɛn a la minnu minɛnen filɛ nin ye u yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na u ye u sago bɛɛ kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ yanni a ka da kɛnɛ kan. Ayiwa n'i y'a lajɛ maa minnu minɛlen filɛ u bɛɛ lajɛlen minɛkun ye fɛn kelen ye n'o ye jamana yɛrɛ nafolo duniko ye n'i ye a jate minɛ fɛnɛ an b'a ye k'a fɔ kuma caman maa minnu bɛ minɛ a dɔw bɛ kalo damadɔ tali san damadɔ kɛ kaso la u bɛ labila o kɔ wele bɛ tila ka bulon ma ko kura ye tuguni kɔ e yɛrɛ ka yeta ye mun ye o koɲaw kan. Sariya de bi kiri la ayiwa kiri sariya ko i ma tɛmɛ bɔgɔ jeninen ɲɛ ma i ma jalaki fɔ bɔgɔ jeginen dɔrɔn de bɛ se ka mɔgɔ jalaki o y'a fɔlɔ ye a filanan ye ko i mana minɛ waati bɛ yen i kan ka kiri waati min kɔnɔ n'a tɛmɛn'o kan i yɛrɛ bɛ se ka bila k'a sɔrɔ fɛn toro ma s'i ma ka tugu a bɛna jate i n'a fɔ binkɛnni kan a sabanan ye a bɛ fɔ ko jamana ye i nɔ minɛ ayiwa ni jamana ma jɛ n'a ye jamana bɛ se ka taa kiriso la tuguni ni e ma jɛ n'a ye e fana bɛ se ka taa kiriso la tuguni Bakari Togolataw ɲɔgɔnna de ye a bilala a ma ja ministère public ye olu seginna ka plainte kura don ayiwa a bɛ kɛ ten nɔ fɔ ka taa se cour suprême ma ni o ye kiiritigɛsoba ye n'o ye min fɔ sisan o ye ala ta kɔfɛ sa bɛɛ bi a tɔ o ma an bi o waati de la nka a tɛ n'a fɛ n'a fɔ ko bɛɛ ɲɛ jɔ mɛ maa kelen na. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko siga kelen don ni maa ninnu ma k'u ye jamana nafolo dun n'u nɔ yela la yala tɛgɛ bɛ se ka kɛ a nafolo kofɔlenw kan wa. Yala wari bɛna sɔrɔ u bolo a tɛ sɔrɔ u bolo wa o jaabi ka gɛlɛn ka tugu ya a dɔn an fɛ yan ni mɔgɔ minɛna an ye a ɲɔgɔnna fɛn o fɛn ye ayiwa dɔ bɛ se ka sɔrɔ nka bɛɛ sɔrɔli ma nɔgɔ ani waati dɔw la a yɛrɛ tɛ se ka sɔrɔ